ka sɔrɔ o tɛ président o tɛ ministre o tɛ député o tɛ maire ye hali o kun tɛ pied Baba Soura Baba Soura ka wari ta ka na n'a ye faso kɔnɔ a sɔrɔla sɔrɔ cogo min na o bɛɛ ye mɔgɔw kun a nana n'a ye faso kɔnɔ a dunna faso kɔnɔ Baba Soura mun médaille dira ma ne mana Mali vidéo kɛla ni dɔ ye vidéo kɛla i y'a faamu an baarakɛ ɲɔgɔn dɔ vidéo kɛla ura 12 ko Mali ma médaille d'ale ma Mali bɛ médaille jumɛn d'e ma e mun kɛ Mali e de nana i ye mun kɛ Mali i ye mun kɛ Mali i b'o fɔ kɛ pour que Mali k'a d'i ma e ye mun de kɛ i ye école so jɔ wa i ye mun de kɛ i ye dɔgɔtɔrɔso jɔ Mali ya i ye mun de kɛ i ye i ma école so jɔ i ma dɔgɔtɔrɔso jɔ depuis anw fitini ni belotibolaw bɛ sigi aw ka da la n'anw bɛ te wuli k'a di belotibolaw ma o y'a sɔrɔ Musa Tarawele bɛ kaso la anw taara Musa Tarawele lajɛ i y'a faamuya wa est-ce que pɔn ni mun bɛ yen ni sanba nana i y'a faamu Marakala ni sanba nana i bɛ pɔn mun tigɛ ka taa aw ka yɔrɔ i sera k'o pɔn jɔ fɔlɔ i sera k'o pɔn jɔ i t'o pɔnni kɔni jɔ sa i y'a faamu an baw n'an faw u bɛɛ porokotora pɔn in kɔnɔ an kɔrɔkɛ kɔrɔbaw n'an tɔntɔnw n'an tantiw u porokotora pɔn in kɔnɔ ni san nana i b'o pɔn in dɔn i t'o dilan Marakala ni san nana i y'a faamu école premier cycle in bɛ tu yɔrɔ mun na i t'o dilan mun falen n'a la i t'olu dɔw dilan fɔlɔ Mali ye mun kɛ ye e ye mun kɛ Mali ye i ye mun kɛ Mali ye i t'o fɔ e ka patron Karimu Mali m'o fɛn k'o ye o yɛrɛ ye Mali ci e bɛ n'i jɔ ko Mali ma fɛn kɛ e ye mun kɛ Mali ye médaille de ka di ye i tɛ médaille dilan ka mɔgɔw bila k'e wele ka tila ka médaille d'e ma an t'a kalama wa e tɛ se k'i exprimer hali français la an tɛ médaille d'i ma dɛ an bɛ Mali de ta k'a d'i ma e ye mun kɛ Mali ye Baba Soura médaille dir'o ma wa Seroubilen médaille dira Seroubilen ma wa han Mali ye kanute olu kɔni bɛ k'a kɛ Mali o i y'o faamuya wa médaille dira Mali b'a di bɛɛ ma médaille kan ka di mun ma a bɛ d'olu ma hali n'u bɛ ɲinɛ dɔw kɔ n'an b'u hakili jigin olu la mais minnu n'a ka kan olu n'a ka kan e ye mun kɛ Mali e vidéo kɛla waritigi vidéo kɛla Mali ye nin tɛ Karim ma taa an tɛ n'a ye e ye mun kɛ Mali a ɲɛfɔ an ɲɛna kɛ i ye mun de kɛ Mali ni bois défani tɛ i bɛ n'i jɔ ko Mali ma foyi kɛ ye Mali bɛ mun de kɛ ye Mamala ninnu Mali kan ka hali dɔ k'olu ye Mali ma fɛn kɛ Mamala ninnu ye a bɛna kɛ de i y'o faamuya wa Jasala Mali ma fɛn k'o ye Gagnila Mali ye mun kɛ Gagnila ye Mali ye mun kɛ Gagnila ye a fɔ an ɲɛna Bakɔrɔba Tunkara Mali milliardaire fɔlɔ Mali ye mun kɛ Bakɔrɔba Tunkara ye i y'o faamuya Mali ye mun kɛ Bakɔrɔba Tunkara ye an tɛ médaille d'i ma an bɛ Mali yɛrɛ de d'i ma e ye mun kɛ Mali ye Mali ma médaille di Lensi ma o mun ye sɔrɔsidenw ka projet ta Mali b'a mun de d'e ma